Bintu. Kini mina no ko la de. Ah, okay. Gedem. Ayi akan sa ken. Kan kila la ba mo to ni sa. Ika. Bintu. Pero mo ko de ngona. Ayi be bolu no. Bintu wa la min nge bare benela. Nima kena woni na kunto yana. Min na kun nga baradi. Bintu fana sa ni ba do ina ku ye bara de. Bara ete warni ne la bintu. Ni faro ma nga village la. Min na ga bo warni ni ko go sengena. Ni restaurant ni na village la ni ribado. Me ga nan sinu mana wusugo do la manni min na kun warni ni kuri ya so mo de me village la. E bora village la warni ni la bintu. E ba warni ni ro jana bintu. Wari be yani. Quartier mo bebe ne benge do wari mo ba bolo. On la doro ngani ko nge duranga ereta bana. Fitina problem fitina ya wono. Bintu estrane wari ne be warti masa. Ni madane la ne benge be budu wono. Ni wara ke mun kare ko fone doro. Ne benge be na doro ne bo mi ga dima bintu. Dema no ifi ni na ni barari ba magwa ni na goto ko ware. C'était fay atimbai ni era kereke. Ni ay ne bora village la kana an yɛrɛ sɔrɔ duguba kɔnɔ yan nɔ se de t'an ye sinon ni se b'an ye village la fɛn bɛɛ b'an bolo o mɛ se yan nɔ ne nakun ye n ka baara de ye ne nakun tɛ ko wɛrɛ ni nana ko wɛrɛ daminɛ sisan nɔ a ma nɔgɔn dɛ o ɲuman ye min ye a tun k'an ka baara kɛ kana n'an kunkolo su. Ko wɛrɛ tɛ sa Bintu i b'a dɔn e ka di ne yɛrɛ sa e bɛ Bintu e bɛ ma furu. Ne ma furu mɛ na kun tɛ furu na kun wari ni Bintu an ko bi to sa wari na fɛnw bɛɛ sɔrɔ i bɛ wari sɔrɔ sa dan ne la i bɛ wari sɔrɔ ni wari ko de do kana juru la yɛrɛ e parents tɛ yan u bɛ kɛ fɛn ye kana sika yɛrɛ wari dole ka ye joli ɲɔgɔn ka di ne mago bɛ n wɔsi de la. Bintu yɛrɛ ka ko ka gɛlɛn toro dan ne la sa Bintu wɔsi o de ka di ne wa ne nakun ye wɔsi ɲini de ne nakun tɛ ko wɛrɛ. Bintu dan ne la sa a y'a ma e bɛ ka sira fɛn mun ye Bintu hali ne bɛ se k'e furu e kɔni b'a dɔn ne bɛnkɛ ye mɔgɔ ɲɛnamanba de n'a ye ɲɛ cogo dɔ la n'a dɔrɔn ko ne ko ka di ye dɔrɔn a bɛ se ka taa ni woro ye i y'a mɛn a dan ne la an ka taa sa. N y'a mɛn mɛ ne tɛ mɛn dɛ. Ayi an tɛ mɛn o n bɛ dan ni miniti dɔrɔn an bɛ bɔ an ka taa sa. Wala kan foyi tɛ bato. Don e mi fama sa. Wala yɛrɛ fama yɛrɛ. E yɛrɛ ne wele k'e bɛ na mɛ e min nali don fɔ ne ɲɛna. Wala i b'a dɔn ko ne sigilen dɔrɔn ne welela wa ko ne k'an labɛn k'an bɛ nali suro. Na ni tɔgɔ tɛ min? Ne ta ci la n ta ci min ka taa sama d'a ma. O problème ni yɛrɛ ne bɔ tɛ balo ka ci la. Hali mala ni tilala i bɛ n sɔrɔ so. Awɔ ni tilala min sɔrɔ so ye. O ye problème t'a la. K'an bɛ an b'a kɛ ten. Bismillah, kena sigi mɔgɔ sigi n'u ka fɔkɔrɔ ka jɔ jiniw bara sabali bala furu mala cɛ masa min dɔ tɔgɔ bɛ yan laturu masa min dɔ tɔgɔ bɛ yan jinɛ masa min dɔ tɔgɔ bɛ yan dɔnkili jinɛ min dɔ tɔgɔ bɛ yan kuwa jinɛ min dɔ tɔgɔ bɛ yan bali jinɛ min dɔ tɔgɔ bɛ yan k'a minɛ bɔrɔ la k'a minɛ tile minɛ k'a minɛ bɔrɔ la k'a minɛ bari na k'a minɛ san na k'a minɛ dugu la to jiniw bara sabali bala furu mala karamɔgɔ sɔrɔ sen ta tɔgɔ bɛ yan ka mɔri bila cɛ masa jinɛw la ka mɔri bila laturu jinɛw la yɛrɛ bɛ ka gawo dun baro gosi k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ muso bɛ dɔn ka ni cɛ bɛ dɔn ka wari dɔ nafolo la bi ni ne bɔra bɛɛ jɛ ni nafolo sɔrɔ cɛ bolo ka nafolo sɔrɔ muso bolo ka nafolo sɔrɔ cɛ bolo ka nafolo sɔrɔ muso bolo ni ɲɔgɔn cɛ ma ni ɲɔgɔn sɔrɔ nafolo. Wa nana. Ne bila baara min na o mɔ baara a ma ɲɛnabɔ de. Bon i ka baara in a ɲɛnabɔra i n'a fɔ a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ quoi. Cogo di? Parce que ne tun ka enfant dɔw de bila i ka baara in kɛli la quoi. E dalen bɔ enfant na. Bon n sɔnnen don enfant ye trop i ma bon komi ne b'i kɔnɔ u ma kunnafoli jɔnjɔn kelen de fɔ n ye fɔlɔ quoi mais n b'a dɔn n ka enfant ninnu n'ala sɔnna u bɛ ka baara in kɛ. Wiz ne dun bɛ fɛ yɛrɛ de ka ne terimuso n'a cɛ k'u fa bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ de k'u ko yɛrɛ de dun ka bɔ ɲɔgɔn na o yɛrɛ de ka n'aw ko in bila ka suma o ka kanu tɔ de bɛna sinsin ka fara kan. Non a tɛ sinsin o nana ne y'a f'i ye cogoya min na dɔrɔn a bɛ kɛ ten de i m'a faamu wa ne ka denmisɛnnin dalen don yan turu bon hali n'a ka di n'an bɛ se ka dennin faga
ne ka denmisɛnninw bɛ se k'o fana kɛ fagali ka nɔgɔ an yɛrɛ bolo trop an ka fagali an k'o bɔ a la mais i bɛ se k'a blessé k'a bana wa o ka di ye n'a ye fagali kɛ o crime mana tugu an nɔfɛ o fana ma ɲi mɛ bon maintenant sinon fagali o fana n'a bannen de pewu mais komi ni ko ten donc ni ka denmisɛnninw wele u t'a faga mais i y'a fɔ cogoya min na u b'a blessé quoi i y'a faamu wa e yɛrɛ ɲinɛna e yɛrɛ kun ka wariko in yɛrɛ kun ye joli ye yɛrɛ cɛ nana e ne ma kuma bɛɛ kɛ ka tɛmɛ yan ni ɲinɛna téléphone na ko in yɛrɛ cɛra ni kunkolo ma teliman ne yɛrɛ bolo a bɛna k'o don bɛɛ an b'a kɛ o don bɛɛ temps taara ne yɛrɛ hakili bɔra o ko non nana e k'i bila paix la dɔrɔn denmisɛnninw ninnu u bɛ ko kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na quoi e ne kun kumara san ne kan ne kuma san ne fɛ yan tiɲɛ ne kun famille e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama an ka jɛgo tɛ kulonkɛ yɛrɛ an ka jɛgo de ka jugu n'a ka di ye an bɛ dennin faga n'a ka di ye fana n'a ka di ye cogoya min na n'a ka di ye k'an ka blessé komi yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na an b'a kɛ ten an ka blessé dɔrɔn de k'a la i kana faga o ka wariko de ka gɛlɛn wa oui ne fana ka baara de ka gɛlɛn ne ma dɛ o bɛ fɔ baati baara ka gɛlɛn ma problème tɛ komi ni téléphone ma bɔ ni taara so n bɛ depo k'i kunna quoi mais wari bɛ ci la dɛ sisan mɔgɔw tɛ danaya mɔgɔ ye i ka baara in ka nouvelle sɔrɔ yanni sini cɛ non nana bilela bila dɔrɔn a bɛ k'i ta ye ok problème t'a la ne yɛrɛ ne bɛna taga fo baati yen nɔ donc an b'a kɛ ten big kibaru kari ɲɛ don kibaru lajɛ big kibaru kari kosɛbɛ muso dɔ bɛ don ka bi wa nakun yɛrɛ cɛ ko de big kibaru kari bi kɔni wari bɛ sɔrɔ bi dɛ wari bɛ sɔrɔ kɔrɔ la a bɛ sɔrɔ tile min na a bɛ sɔrɔ dɔw wɛrɛ a bɛ sɔrɔ bannen big kibaru kari bi ka wari kɔni fa a bɛ sɔrɔ muso de bolo big kibaru kari kosɛbɛ kɔnkɔn bisimila don an bɛ sɔrɔ karamɔgɔ awa sɔgɔma nse ba bisimila karamɔgɔ mun seri ma kojugu tɛ ne cɛ ye muso filanan ne taga fara ne kan o muso filanan ye ne cɛ tɛ duman fɔ ne ɲɛna depuis o nana a tɛ se ne fɛ yen hali a tɛ se ne fɛ yen su kɔnɔ bilen ne bɛ fɛ ka ne cɛ minɛ k'a kɛ ne ta de hali ne bɛ tu a ka fɔ tu a ka diɲɛlatigɛ fɛn dɔ de tu ne ta la ne nakun ba yɛrɛ de ye ne ba i sera Dandugu n'i sera yan kɔni o y'o bannen de ye pewu karamɔgɔ ne y'o kɛ ka ɲɛ a bɛ diya n ye ayi k'e tigi ta yan k'e tigi ta a ka tun ko saga gɔnɛ k'e tigi ta ye a ka tun ko saga gɔnɛ a kana se ka foyi bɔ t'a la a kana se ka foyi bɔ t'a la o bɛ kɛ i y'a faamu an bɛna sɔrɔ k'u da i cɛ yɛrɛ tɔgɔ Balo Kusura zai mɔgɔ sigiri wa jijirin bala bala saboda bala kun marce masa da tɔgɔ muso masa da tɔgɔ biya aiwa kusura ya rabbi zai mɔgɔ sigiri wa jijirin bala bala saboda bala kun mari marce masa da tɔgɔ biya la to masa da tɔgɔ biya jira masa da tɔgɔ biya aiwa bada wala ya rabbi ga sin barju didi ga sin rabbi rabbi ga wala kan sagare aiwa ko wace balo mena kada ko balo muso franda ka ta hakil to badamula bada wala fa ina fa ko tisra hakil to badamula bada yalba fulba ina badamula fa fusuma a tɔla badamula fa fusuma badamula ta lafiya da badamula furula badamula kɔni balo kɔni muso franda kɔni ta do do ka fara badamula kɔni man lafiya so furula aiwa amina balo shi mena ka balo kile mena ka balo da wala mena ka masa mena ka sanwarta mena ka ndiga mena ka sa ka daraja mena ka sanwarta mena ka buya mena ka di badamula badamula kana sika jo kana sika shi akan sika shi ani kana sika lafiya ka hakil ta lafiya dusu da lafiya ka bolo balo ka bolo badamula fa jidi ka bolo badamula fa bibiru ka bolo wasa sa mona ka bolo badamula fa ba na ti ka bolo badamula ba ko sa ti ya rabbi balo kana sika dara badamula kana sika sina badamula ya rabbi gosu madri ko ke madri na tursu dan wala gine ci mo ci bala ay muso filanan min ta wuro ke maga da barka ke ni ce ko yo ma ba kai ka ta yara ne karamɔgɔ ne mun bɛna ta balo dun ka di ye a b'a fɛ ka taa de ko wala ma fɛrɛ kɛ a bɛ gɛn ka bɔ furu in na dɛ karamɔgɔ i sera kɛ i mana fɛn fɛn fɔ ne b'o d'i ma balo kɔni balo bɛ yɔrɔ min na k'a dusukun yɛrɛ t'i fɛ tiɲɛna a t'i fɛ dɛ balo t'a fɛ k'i ye dɛ karamɔgɔ a t'a fɛ k'i ye dɛ a ka baara jugu in yɛrɛ lase ka yɛrɛ mɛ ne ta yɛrɛ si an bɛ se k'o kɛ n'an ma kɔn balo ma don dɔ dɔrɔn balo b'a k'i ka minɛnw cɛ ka taa wa a bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ tile fila de n'a bɛ bila ɲɔgɔn na n'a bila bɛɛ bɔ a mankan kalama ala ka n'o kɛ i y'a faamu ni ala sɔnna a ma n bɛna baara dɔw kɛ sisan i y'a faamu u b'an ka jugu in faga fɔlɔ an k'o ta dimi na an ka taa jugu ni dimi ye an ka dimi don o la wa jugu ni dimi don o la i y'a faamu tulubaga dɔ bɛ n bolo yan ne y'o d'i ma n'i y'o mun i b'a to ni baara ka n'a aw gɛrɛla ɲɔgɔn na don ni baara ye dɔrɔn a b'i kanu wa baara dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ ka d'i ma fana i bɛ t'o bila
Jila, Rocasamadi. You Bladro, Bola, Trabac. Wala, Amita. Karama wafu tu wama kaketi re. Abigati. Nere mnenu wala. Nere sirani. Wala, umono dori, but mangato di mangato blagela jila. Niyo kadro. Ina ubalo ni date farale ka bodo karatu. Ayiti taw. Isere le faya. Karama dumude. Tita bada. Titare. Wala titare. Ay tali ko kuma bono obla. Tita. Kare ya gata. Ayo kuma tala. Numu fle. Dama. Ouais, oui. I ka muso yɛrɛ bɔra ne fɛ yen bi Nana. awɔ a kun nana I ka muso in ka kuma de fɔ ne ye quoi m'a faamu bon Muso jumɛn? I bɛnkɛ muso in kɛ Baton wa? awɔ I bɛnkɛ muso parce que a kun ka kuma fɔ ne n'a yɛrɛ kun bila bɛnna plan ni fɛnw bɛɛ kan mais bon ne kun ka denmisɛnninw ne bila tarafu la quoi pour que u ka jan an bɛɛ ka lafiya quoi mais Ka jan cogo di? ka jan yɛrɛ ka kite quoi k'a ka ko ban pewu quoi pour que ne bɛnkɛ muso in? awɔ Cɛ buzi yɛrɛ. ayi bon n'a yɛrɛ ye ɲɔgɔn faamu quoi ko t'ale yɛrɛ fɛla ko ye quoi ko na hali n'an sera k'a blessé dɔɔni dɔrɔn quoi pour que a ka se k'a méfier e bɛnkɛ in na pour que ale ka se ka don cogoya min na quoi bon e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn o ko la sisan Cɛ wuzo plan ka nɔgɔ fɔ k'a faga. Nana bɛ don a kana joro la yɛrɛ a bɛ don. Cɛ kɔni b'a dɔn ne bɛnkɛ muso in ka di ne ye a ka di ne ye ne ka don k'a la yɛrɛ ma a ka di ne ye trop mais o plan ka nɔgɔ quoi an bɛ solution de kɛ dɔrɔn parce que ne bɛnkɛ n'a don ko ne n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ ne b'a dɔn ne bɛnkɛ b'a bila. non o dara mais sisan an b'a kɛ position dɔ la a bɛ bɔ ni Nana yɛrɛ donna yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ se ka dɔ kɛ Nana yɛrɛ la. ok I ma fo ka ten ne ko ne plan zéro la ka ban yɛrɛ ne ko te problème t'a la a ko ka nɔgɔn sa ko ne yɛrɛ ka denmisɛnninw bɛ terrain kan ka ban bon ca fu yɛrɛ wa kana se a ma dɛ ayi non bon b'a kɛ cogo dɔ la dɔrɔn i ma e yɛrɛ ka se k'i ka bɔ sɔrɔ a banna fana ka se k'a ka bɔ sɔrɔ a banna ne ma da la ni danga tɛ ne bɛnkɛ kɔ cogo di Damba caman na muso fɛn fɛn furu i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ bɛ kamalen tigɛ ko ni ne y'a mɛn k'a bɛna muso kura furu ne bɛ content dɛ parce que ne b'a dɔn a bɛna bɛn ni kamalen tɛgɛla yɛrɛ quoi non o t'a o dara ye trop cɛ a ka furu kana dɔrɔn an b'a bɛɛ sunkuru tigɛ non bi bɛnkɛ ye dara ye trop Damba cɛ an ka du kɔnɔna in ka di tɔɔrɔ ko ne bɛnkɛ bɔra dɔrɔn ne bɛ content de ouais i ma cɛ foba tɛ an b'a kɛ ten foba tɛ yen n bɛ na ne ko ten Damba an b'a kɛ ten Badama sawa. Sawa. Badama ye mana ka kangarba I dɔgɔmuso ye. Dɔgɔmuso dɔ bɛ ne na de. Dɔgɔmuso tɛra tugu I sinamuso kɛ. Ja sinamuso bɛ ne na ne yɛrɛ t'o kalama. O fana ye nin kuma ye. To ye ɲininka dɛ. Ne yɛrɛ k'i ka nin denmuso wurubali furu ne ye kan bɛɛ f'e ma. Kana nin ta balo nin tɛ muso ta ta ye nin tɛ muso ta ta ye. E bɛ n'i jɔ bi se ne ma a bɛ ka tulukalama wuli ka k'i kɔnɔ ko ne ka kangari dɛ. N tɛ foyi dɛ a jɔ b'i la a tɛ k'i sɔrɔ ka ɲɛ. Ne a ye kɛnɛ ma cogo dɔ de la ani dɔ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o de kama ne bɛ k'a fɔ n'i ka kuma fɛ dɔgɔnin de a jo b'i la ne de ka furu ne ma fɛn na ko n den sunguruba la a jo b'i la o de ye kɔ kelen dɔrɔn e kamelenba e ka den sunguruba Batama n'i seginna ɲɔgɔnna manamana ko fila kan n tɛgɛ bɛ s'i ma I tulo bɛ n ka kuma la fɔ n y'a di n kun tɛ tin da tɛ fa e bɛ bila wɛrɛ de la munna i ka den sunguruba a bɛ ni mun cɛ munna e bɛ bɔ kɛnɛma ka na fana i t'a kuma remplacer i yɛrɛ kɔnɔ munna i bɛ n'i y'a ye ne y'a ta ka na dɛ I b'a sɔrɔ e de man ɲi n'a ma ne dun ye su caman siɲɛ kɔfɛ dɛ ne dun ye su caman wa ne de tun bɛ ku tima su caman ne ka nin den taa bɔ ne da la I tɛ to sa ni e ye mɔgɔ ɲɛnama ne bɛ na ne ye mɔgɔ den wele ya ne fɛ den fila ji sago kɛ sani ka fɔ n ka n'a feere n ka dumuni bɔ ka sigi dɛ n tɛ dumuni sigi ne gulɔ de sigi n'i kun bɛ i bolo ko balo sa kɛnɛ karamɔgɔ ne terimuso ne bɛ fɛ k'a cɛ de minɛ a la diyagoya dɔgɔnin fin k'i terimuso cɛ gosi a la diyagoya hana cɛ ye a ɲɛ yɛrɛ fila si la yɛrɛ su fara tile la hana ye yɛrɛ ka gosi a la a ka tila k'u bila ɲɔgɔn na wala k'u bila ɲɔgɔn na yɛrɛ a ma ɲuman fɔ ne cɛ yɛrɛ kɛra kɛ juguman ye k'aw ma ka yɛrɛ wuli mɔgɔ ma aw n'a ka fara bɛn wala o de ka di ne ye o bɛ kɛ I tɔgɔ yɛrɛ Nana Nana
Dina je mo wasi mo ko jiro mara bala sabal bala kun mala chama sam do to bala to masam do to ya masam do to ya ka ko jogo na ko jiro na ka ko jogo de jo ka ki baro yara benin na ka ki baro yara da na ko atar muso ri bosha atar muso chere bosha la japo ya ani teram ko mi yara be sigal mu da ko no du fu nyoko ni ko na ko fu nyoko ko chere bosha la ko ka dama e o bi kere nana sone da kuma yana gore abin yana go ayo kadi ai isira da gudu isira ya bro ya bale mu abin yana go ya fam ai tar mu ya amna bana do dala boy amna bana do dala ina ka bo bana la wato rai tala na ce ya mena ho jane sa amna dimi dala boy wala ai dimi dala da gudu dimi ya ga dimi dala remove flag ni tani ni tani kamne do wala ni tani ni ini belakang kabinnya pun, ini belakang, ya bana ani tu, di fara kabel mana tu, ya ini adalah kabel, abis terasa, Allah berakar pun abis karet mah, abu karet ini belakang, oh ini mana play, ini kali ini. Bengen muso de mais akadni muso man chama ne agirne no fe quoi mais ko base bengen muso de quoi jene bengen muso kadni toro ba fi ku flabe mine ku dian quoi so me ke fa fado je chawani jo muso da voilà
ima foto wa mais ka kila ga benga muso oro mele ka dima ko me ga jan ko tugi no fe o ka tu wa bengi ki na fu chete quoi ke benga na fo chete voilà alhamdulillah ali na ni ko baro baraka make an su no doro ne ya voilà ni na ma ga no amake ni na jumma ga ma amake voilà ya fa ibela muso ta ama bo sara ka dima inshallah ama bo sara ka dima o jaye to na so tu tu la dina sigi mo sigi no wa jidum bala sama bala ko ma jama sam do to be la to masam do to be ya kamulo bla la to la ne dem makati mo yo ya rabbi ba fa ya rabbi fa faqatu musulillah akwati ta gona da ba kilo be ga musul ba na bura je yo ro musul gira na fa ko na musul gira na fa kibina musul gira na fa ko na musul gira na fa bari musul gira na fa sana nu so yo wa wul dem wa do wa dan dem dem ka mu bota ya rabbi musul be ko na musul jama guru ka na fa ra bo dem la su na fa wo dem ko ka no bo wa fa dem ya re no fa wa no fa do ka guru yo na no fa dem ko ramu dawla ka mo baraka wo masadi yere dem ma ay wa ba be ya ba ko musul jini yere ko ka ko bo jala dem ko musul jini mo to ba ci na ko bo jala ko da mo bi an wani sigilin mai abin na da fafan wani na goya da ma ala ga jama'ati ya lati gawo ma ko jama'a sira wa ala ga jama'ati ya lati ko din ko sira ala ga jama'ati ya lati wa da ma ita ma ga ga dole ya da bila wa musu dole ya da bila dole ya ma ka do na da fara ko ya gale bonya di musu bi ya no singe no fasassa wa no da ma men na be yin so jama'a na wa ko mo idan musu jama'a ala ya da fara wala ali yɛrɛ de muso ɲɛma mais est ce que ni taara so na su na yɛrɛ a b'a sɔrɔ yɛrɛ ɲɛ i b'a sɔrɔ yɛrɛ ɲɛ a ye baara min kɛ sisan a bɛ boli ka taa i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ ɲɛ e ma ye wa ale yɛrɛ de bɛ jama ninnu ɲɛfɛ sisan ni ne taara n'o ma réussi quoi ni n'a ma grinɛ ko dɔrɔn an bɛna dɔrɔn ni ne bɛnkɛ b'o cɛya la quoi o bɛ kɛ an t'a fa an t'a fa ayi an ka bɔ cɛya la n'a bɔra cɛya la muso kɔni i b'a dɔn ni bɔra cɛya la kɔni muso tɛ i filɛ tuguni ni wari b'a fa an b'a fa i bɛ sigi kunna ok problème t'a la an t'a kɛ de o ye direct ye an ka kɛ dugu ni dimi an ka dimi don o la yen voilà bɛɛ b'a e bɛna faga dɛ e bɛna faga dɛ ayi n'i ka nasi de n'i ye mɔ ka bɔ ya banna pewu an kana faga diɲɛ muso kɛra i ta ye an kana faga sisan ne jarabila ka muso dɔrɔn de la o dɔrɔn de ne na kun ye o dɔrɔn de ye na kun ye voilà n'i b'a fɛ ka jarabi muso dɔrɔn de la an ka nin to yen ni ko ye bɔli la a bɛ sa ninnu filɛ ni ne sara la ale bɛ wari ba de di ne ma n'ale sara dɔrɔn o ye ne mago salen dɛ ninnu filɛ i bɛ taa n'i ye mɔ ani mɔni kɔni daminɛ o ye yiri dɔ bɛ ko timitimini ani pasifɛn dɔ bɛ ko dankoma i y'a faamuya n'i y'o k'a la wa du ɲɛsi di n'i bɔra dɔrɔn jama bɛɛ ko nɔfɛ wa bɛnkɛ muso yɛrɛ a b'i yɛrɛ bila ka taa i fɛ yen ale bɛ mɔ dɔrɔn n'a jɛra bɔ dara de karamɔgɔ i tɛ den muso sɔrɔ i fɛ yen i y'a faamuya n'ala sɔnna a ma a ye min a banna i bɛnkɛ muso kɛra i ta ye i bɛnkɛ muso fana su kɛra i ta ye bi a tile kɛra i ta ye i y'a faamuya n'ala sɔnna a ma merci beaucoup an b'a kɛ ten ala sɔnna ala ka barika dɔ la ala ka mako dilan